Onen doy boroke no kongo o min bi to jamana na bi ngo lafiya lo ngo juwe min bi farafina ko ni ma a ko juwe min bi faraje jamana na bi ni ya tla kemai a tla kileti farafin jamana na a shama le bene wuro ka to faraje wala a ko juwe min bi faraje jamana na bi ni ya tla kemai a kilenti farafin jamana na bi c'est ça fatma sisa adama de ni nyamine do juwe kono juwe bi ka okay e degune do e be fe e ka bo juguya in kono e be fe ka bo siri in kono e be fe kamana gwa min bi ka e ka saka bo akono watma yana ambi do kono ambi do min kono folo juguya era abina chugudi watma kuma dola ni yo don watma parce que kuma dola juguya fle siri fle ni mbe fe fasugu kelunye parce que ni be ke kunde kar sam mo ko kasa kar sakana saka ka nyini fen soro wala kuma masala ne tara kungo kono bi ibita jiri badowi iba sura begenge ledo oui po video do yi iba soro ndile ki bolo bala iba soro foto ka sabara o tambe ka tigi to ko saba ko ka genge jiri la ni fo jiri yere na ka jiri masala jiri yere bi saka ja a beti jugu ya de minu me genga a beti jugu ya de ko do balme a jugu ya de ka cha okay o kofe ni tara kaburu la nama ke wati labani nuna kaburu don gardin o chama nya shomi soro o to ka kaburu do gardin ma aduna do bi jatemina ke nana muge ka soro shudo wati ke duwo do wa fem do ko jatemina kaburu la e bai seben cheju bi tadu abi do joni kama ala ka saka kare masu na taknya e bai kuma dola wolo foto min sara ayerama akungolo bitige ka ala deli sabeta ka do akono ka soro ka tadu wala la binti fale yoromi wala ma ka tadu yorola yoromi ni nyegen jibi temei ni beke kunyemwe kare masine di ala ka saka taknya ka mugo sakana do dala juguya bi juguya kuma dola adama de bi juguya ka asebe lebe ka ba ka soro ka portofie ni muso ka portofie baba ko betu de wa maru wala bibla min kono ka sebende bla kono ka soro ka adama de bana ko ta ni ko ke portofie kono ka soro ka sheni datu ko adala wotma jama bi kayro mi ta fili o ni e o portofie change mani ado bunye beni bo iba mi ko warde ba kono wotma ni tarata ibina sheni dele ibi bana ko ta wala sa yanga ko ska fam jula kana bo ni tara dele itna bo kasamewa yora bi toro wotma ibi nu samani min ke ka nyige ala wotma oti ka kodi bita labati amana kuma nyige yoro iba soro kasa de ba lere no fema ta kalama kasa mbi bomi ni be juguye kasa ki mangoya okay